An bɛ an ka sama foli lase maliyɛn bɛɛ lajɛlen ma, minnu bɛ jamana kɔnɔ ani minnu bɛ jamana kɔfɛ, k'a ɲini masala ta fɛ k'a fɔ sankura min bɛna bɔ, Ala ka kɛ hɛrɛ ye, Ala ka a kɛ bɛn ye, basigi, ɲɛta, hamina ɲuman fɛn fɛn bɛ maliyɛn fɛn fɛn na, Ala ka kɛ san ye, san bɛ se ko hamina ɲumanw k'o sabati, k'a ɲɛsin an ka jamana ma, k'a ɲɛsin jamana kɔnɔdenw ma, k'a ɲɛsin an ka duw ma, k'a ɲɛsin an kanubaga bɛɛ lajɛlen ma. An b'a ɲini masala ta fɛ, sankura min bɔtɔ filɛ, a ka kɛ san ye, san bɛ se ka bɛn, kelenya, sabati k'o don Mali kɔnɔ. K'a ɲini maliyɛnw fɛ k'a fɔ an ka fara ɲɔgɔn kan, k'an hakilina kɛ kelen ye. Seko ani dɔnko min b'anw fɛn o fɛn na, o seko ni dɔnko ka kɛ fɛɛrɛ ye, an bɛ se ka fɛɛrɛ min ta k'a ɲɛsin an ka jamana ma, a ka se ka hɛrɛ sɔrɔ, a ka se ka sankɔrɔta sɔrɔ jamana tɔw cɛ la. An b'a ɲini jamanadenw fɛ, an ka hakili kɛ kelen ye. Hakilina jugu fɛn fɛn bɛ yen n'a talen bɛ k'a ɲɛsin jamana ma, ka se k'o hakilina jugu k'u kɛlɛ, o ka se ka mabɔ an ka jamana na. Fɛn fɛn bɛ se k'a to k'an ka jamana kɔnɔdenw kala ɲɔgɔn na, Ala k'a kɛ an ka bɛn o kan. An b'a ɲini jamana den bɛɛ lajɛlen fɛ, minnu ye an bɛ yɔrɔ o yɔrɔ, i ye ɲɛma ye, i bɛ kɔfɛ, i bɛ fɛn o fɛn na, an k'a dɔn an bɛ fɛn fɛn kɛ, an k'a kɛ k'a dɔn k'a fɔ n'an bɛ baara kɛ jamana ye, an k'a kɛ ni hakili ɲumanya ye, an k'a kɛ ni danbe ye, an k'a kɛ k'a fɔ ni n bɛ fɛn fɛn kɛ jamana in tɔgɔ la, n k'a kɛ komi n'a sɔrɔ n bɛ k'a kɛ n yɛrɛ de ye. Laban b'o de la, parce que Mali nin, Mali bɛ fɛn bɛɛ sanfɛ, Mali nin de ye fɛn bɛɛ d'an ma, an k'an ka fɛn bɛɛ kɛ Mali ye. O de kosɔn, n'an bɛ diɲɛ baara o baara la, an k'a dɔn an b'a k'a kɛ Mali de ye, an bɛ k'a kɛ an yɛrɛ ye. An bɛ foli lase jamana kɔnɔdenw ma. Hakɛto b'a la. Salala Muhamadu.